Foli ni tani mo ya aw bela jalentai ka sangani ako wakati tugay o bismillah ang bimaya keneka jam kam no besikawi alamsa tege kayetan shing mukati o bismillah ako bi jam na keneka bitay sa na la sonama nage bashimi na bidese bi ananga tanti bi ya kombolo bi aywa minato ayre gato ana jam fomyana na la sonama bitay nage bashimi na bidese anga bi babu bi jumenga koyomine jumen kenga bla koyomso kataka ani koyomso na bitaka fini fima mbaka okoro nala sonama amina family chama soro ni jam ngen kon nana o bismillah e bay bismillah c'est somoro be darose c'est ito woni jam o fa la jefo ko nyana e ko diaranye ne to madame Dambele Mamou Diawne communément appelé Mam Secret. Conseil tantiere ka bare jumi ok ne concert conjugal yi me muso bilasira fen mi se ka beni kelen sinsan ka furu kɔnɔna ka mankan ban ka furu saban o de ne ka laɲini ani be secret de femme fana feere on ye garange wi d'accord nyaado ay famille chaman sorola anga bi jam na mi minya we koyomine minen jume kan bla ko yamso be sani ngan soma kuna bidim be bla ko yamso biya kuna kata chelala kuna bidi fimai fu jeman tom mala kuna bidi nyere koro anye yani nganda dula mbe ala fu mba kirafu mbambange bawfu minu fatura ala ka hinuna minu fana bankoro ala ko menkoro me mali kuna fondi barakela bela jelenfu mbala me ba jekuru bela jelenfu kerengere na musola ka mali kono ani mali koka ni ko nganda do kuna biri fima ina mimbe biri konyo muso kuna kata ku chela siki yorola muso be de ka ala deli ni kuna biri ngabiri kuna muso be ka ala deli ka ni ka boke ka sika seyama ka soro ni kuna biri mabiri kuna ni kuna buri nye bonerdi heradu muso ka dauladu muso ka mandiadu muso ka suturadu muso ka sangorota do cela sigi ke yorola okay kuna biri fima mi bebiri muso kuna ka kunko nai kletani duru fana na bebiri hakuna fima ka tamatama ni jeman kala o kuna biri mba yiradi ka fo furu kelen kote wadloki bate ko ni sengena iba bokabla abo furu te dloki ba ko ni sengena iba bokabla kuna biri nkoro de ibina do furu mina ibi ka bi fani bakuru ibi ka ta di fani bakura de ma me ibi na tabla fani bakura min kan ibi na taru kabila min ngono ibi na taru du min ngono akono ko fine imado okay akono ko jele imado ni tara ikasi sina ikasi bulula ikasi dala iki ko ke nyogondo iki kono fo nyogondo iki gundu fo nyogondo iki chebonya ka ko to atala ki majigai ika do ni misele kana do ni lamu kuna biri mbode represente folo ote mene ko kabui fima ka jema tamatamana o baira ka fo furu dondola ka kuna dondola ka timi e mai ni ko muso sembe ko ubi jikalan de ke songono e flengono ka soro ka jisuma ke ka sugi o baira ka fo suma ya be furu la domina dondola fana kala ya be sorala abo ni tare ka ke muso majigini ika munyu ka sabali ka kun fini kono muso ikuna fini kono furu adni son ngoya o kachana ni son diai parce que dondo la ni son miseka goya fo yerete jigi kono takali ko meni sera ka fini matrafa ki kwa kono tlitan durin kono na emi tayoro chaya baro mi sigira na masarela emi dadu ala charaki ema fini fima to ikuna ka sigi jona ema kuna biri fima into ikuna kanguna fagi yake mogo ni nyogonche ema kukulon ka kono yere mina kono ki ka furu sutura kono mashirina daula na mandiya besa fini kuna biri fima inte kulangulo yede nafa bala to mina kono lo balati ni nafa dama doyi nanganda do alamba nafa fufu kata afotile bora ka bia nafa te fokaba ni fitini okay okay o famna sisano amna sey ni ngelim masa oui minen jumeni kanga black ko yam sokun kataka chelala okay
mi mangan tɛ ka to yen yɛrɛ de fiyewu parce que sisan n y'a ye k'a fɔ caman bɛ yen nɔ olu bɛ ka to yen mais minnu kɛrɛnkɛrɛnnen don caman bɛ bila mɔgɔw kun ka taa san nɔ mais min kɛrɛnkɛrɛnnen don yɛrɛ pa mangan tɛ ka kɛ mun kunna ani min minɛnw bɛ don min fɔlɔ kan ka don. Ok ma fille o diyara n ye bɛɛ n'i se don den ka kɔɲɔbɔli la bɛɛ n'i se don se fɛn fɛn mana k'i ye kan ka bila den musomanin kun mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la den musomanin man ka kɔɲɔbɔ minɛn minnu kɔ ka sɔrɔ o minɛnw ta ko hali ni sanu bila kun ka jama bila kun o minɛn ninnu kana to kɔ mais n da don dama dɔ la a fɔlɔ o ye fiɲɛ ye fiɲɛ ye jigiya ye furu kɔnɔna na fiɲɛ ye muso ka dususuma ye fiɲɛ ye basigi ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen n bɛ kuma furanan kan furanan kan ka bila muso kun filen kan ka bila muso kun tobili kɛ filen sɔngalan kan ka bila kun mununan kan ka bila kun tɛmɛ kan ka bila kun fɛn fɛn de bɛ kɛ ka tobili kɛ fɛn fɛn bɛ kɛ ka tobili kɛ muso mago bɛ jɔ minɛn misɛnnin minnu na essentiel olu bɛ kan ka bila kun kɔlɔsi seli tapi tasali olu kan ka bila kɔɲɔmuso kun wusulan bɛɛlɔ wusulan olu kan ka bila kɔɲɔmuso kun y'a mɛn wa a n'a donfiniw bangebaw mana min sɔrɔ ka d'a ma a ka se k'a yɛrɛ sutura n'a ye yanni ala ka na n'a ka n'a ye cɛ fana bɛ se ka minnu fara a kan essentiel ma ye wa muso mana t'i cɛla sigiyɔrɔ la barama o kan ka bila kɔɲɔmuso kun fɛn fɛn bɛ kɛ ka tobili kɛ ka nisɔndiya kɛ sinon a tɔ ligisi ninnu o y'a ye bangebaw yɛrɛ sen mana ko min na k'a d'a ma sinon essentiel la kɔɲɔmuso man ka taa cɛla la abada ni nin première matière ninnu ma bila o diyara n ye amina o kɔfɛ n bɛna ɲininkali min k'i la o ye kurun ale ni kolon olu jɔyɔrɔ ye min ye furu kɔnɔna na ma chérie kolon o ye muso ka jigiya de hali ni donna du kɔnɔ ni ɲɛ dara kolon ka kolonsen kɔrɔ i jigiya bɛ sigi n'i ye kurun sigilen furumuso ɲuman ka da la i jigi bɛ sigi i ma ye wa a man ka kɔɲɔbɔ kolon fana kɔ a man ka kɔɲɔbɔ kurun kɔ o ye essentiel ye a première matière minnu muso yɛrɛ man ka taa cɛla sigiyɔrɔ la kɔ ni ko n ka kuma kolon kan kolon nafa tɛ fɔ ka ban dɛ kolon ye fɛn barikama fɛn nafama ɲɔsusu yɛrɛ kɔfɛ nafaba de b'a la n'a bɛ se ka muso dɛmɛ i ka furu kɔnɔna na k'i ka furu basigi k'a sinsin ka bɛn ni kelenya sinsin n'i ye kolon bila den musomanin kun a kɛra nasusu kolon ye o ɲɔsusu kolon muso kan k'i janto o la n'i bɛ ka ɲɔ susu a la i b'a bila dɛnɛnkɛrɛ de la a tɛ sigi du camancɛ la k'a susu parce que cɛw bɛ taa ka sagi min kɛ dutigi minnu bɛ taa an ka dahirimɛw ɲini olu bɛ taa ka sagi minnu kɛ a dɔw bɛ yen u bɛ labɛnnikɛlaw k'u yɛrɛ la donc n'u tɛmɛna kolon sigiyɔrɔ la ɲɔ susura yɔrɔ min na k'a kɛ buguri ye a bɛ se k'u ka labɛnw tiɲɛ o tɛmɛnen ko ka bɔ yen cɛ yɛrɛ man ka tagama la i m'a ye wa cɛ ka tagama musow ka ɲɔ susu kolon nɔ na a bɛ bana lase cɛ ma n'an ko ma cɛya bana a b'o provoquer cɛ la ala ka nafa n'a la hɔrɔma ye kolon n'a nafa tɛ ban kolon ye muso ka sutura ye du kɔnɔna jigiya de don i m'a ye wa an b'an ka baaraw k'ale de kɔnɔ ka dudenw nisɔndiya n'a ye ɲɔw bɛ susu a kɔnɔ malow bɛ sanpa a kɔnɔ i m'a ye wa a n'a nafa bɛ ɲɔgɔn na cogo min na a n'a kɔlɔlɔ bɛ ɲɔgɔn na ten hali furumuso ɲuman n'i kamana gana ta tɛ bila tɛ kolon min bilali kun tu t'a la ta t'a la i jigi k'a ye bɛni i y'a sigi yɔrɔ min n'a ka ɲɔ susu o duguma buguri a kɛ ji la i ka a bɔ i kan siri jugu ni janfa jugu fɛn fɛn sirilen b'i kama cɛla sigiyɔrɔ la a b'a lakari i kamana mana gan duden bɛ bilali la tu t'a la ta t'a la i ma fɛn kɛ mɔgɔ la kolon in i bɛ na susu min na i bɛ ɲɔ susu min na k'a tobi duden bɛ k'a dun kɔnɔ jɛlenya kan i b'a kɔnɔ ko k'a jɛ n'i tilala i ka baara bɛ la ka ji k'a la ka si ni dugu jɛra i b'a ji yɛlɛma k'a bɔ i kan maa ma ye kojugu k'i la a bɛ se k'a ma ala ka nafa n'a la hɔrɔma ye o ye kolon ye a t'a partager o diyara n ye ayiwa ni ko n ka n da don kurun na ala kurun ye muso sigi kan de ye dɛ n'an tɛ bila kow cayara
n'i ye kɔɲɔmuso kura ye yɔrɔ yɔrɔ k'a donna i bɛ kurun kura y'a ka da la kɔɲɔmuso kurun mun bɛ dilan de ka ɲɛ k'a ɲɛgɛn fo ka ɲɛ dɔw yɛrɛ ta jɛman pas hali ɲɛgɛn t'a la yiri ɲuman yiri labɛnnen ko ɲuman na kolon yɛrɛ bɛ bɔ yiri min na yiri barika ma wa kurun bɛ bɔ yiri min na yiri barika ma kurun filɛ nin ni bangebaa musoman b'a bila i kun tu t'a la ta t'a la o de la a bɛ fɔ muso an ka ɲɛ furuso la n'i ɲɛna ala i denw b'a nɔnɔ sari min kurun filɛ nin den musoman n'a bɛ ka taa cɛlasigiyɔrɔ la ni bangebaa musoman y'a ka kɔɲɔ kurun sa tu t'a la ta t'a la a bɛ duwawu de kɛ kurun in kan n den i tatɔ filɛ ni cɛlasigiyɔrɔ min na ne ye nin kurun in bila i kun ni diinɛ ni ŋaniya ye ni ne ma jida waliden ɲɛna ne ma sute ne ye furu muɲu k'a kunaya muɲu fo ka n'a di sɔrɔ bi k'a sɛgɛn muɲu k'a ɲani muɲu ma bɔ ma taa ɲɛfɔ ma sute ma taa ɲɛfɔ n bɛna nin kurun min bila i kun i ka t'i ka cɛlasigiyɔrɔ la a k'i ka cɛlasigi kurun ye a ka k'i ka cɛlasigi kurun ye i k'i sen da nɔna o da fɔ fɔlɔ la den musomanin kun bɛ ɲini ba ka kɛwale de fɛ dɔw bɛ kuma a tɛ den musomanin jogo don a t'a foyi don a ba kɛwale u b'a fɔ karisa mun ɲuna furu la a sabali la dɛ a ye furu sutura dɛ a t'a la ni den musomanin b'a bolo an k'a ɲini nin ye dujɔmuso ye dɛ mɔgɔw denw kun bɛ ɲini ten fɔlɔ la wa hali sini o ko kelen bɛ sen na ni muso ɲɛna dɔ bɛ se ka bɔ a den nɔfɛ muso jogo kama o da fɔ musow ma an ka ɲɛ kuru ye muso ka sigilan de ye muso ka cɛlasigi barika yɔrɔ de don ala k'a nafa n'ala hɔrɔma amina rabi o jaabi diyara n yɛrɛ ye aw wɛrɛ kuma dɔ ka kuma don ko kɔɲɔminɛn ye fila ye an ye dɔɔnin fɔ bɛɛ bɛ min kan bɛɛ bɛ min dɔn an ye dɔɔnin fɔ o kan donc a ka di n ye i k'i dala don filanan in fɛnɛ la o ye jumɛn ye parce que an bɛ wagati min na surtout sisan yɛrɛ bɛɛ kɛra conseillère conjugale ye réseau sanfɛla fara caman b'i taw fɔ a kɛra caman fɛnɛ ka banaw ni infection ni fɛnw sɔrɔli sababu ye n'a y'a sɔrɔ e tun bɛ se k'i da don an na ka dɔɔnin fɔ an ɲɛna o kan ok maa fiyew diyara n ye n y'a f'i ɲɛna cogo min na anw ye garangew ye n'an tɛ bila musoya gundo bɛ garange la de ni garange muso sigiri kɔrɔ anw ye maɲumagaw de n'a y'a kɔnɔ jɛ ye fo k'i sa o furu baraya i b'a kɛ i m'a ye bon ni ko n ka kuma bi ka ko bɛɛ kɛra conseillère conjugale bɛɛ kɛra secret de femme feerela ye kurun kɔnɔ mɔgɔ bɛ ka laɲini ye batigɛ ko ɲuman ye donc a bɛ se ka kɛ devi kɛ kow cayara furu kɔnɔ bɛnbaliyaw cayara furusaw cayara bon caman fana u bɛ se k'u cɛsiri u bɛ se ka conseil di mɔgɔw ma cogo min u bɛ se ka na ni fɛnw ye cogo min min bɛ furu sinsin ka sabati i m'a ye bɛɛ n'i ka ko don an bɛ duwawu de kɛ ala ka barika don bɛɛ ta la ala k'a bɛɛ ɲa yarabi yama anw y'a min sin fɛ ka salo bɔnbɔn si fɛ anw ye garangew de ni ko mamusa kɛra ye mali kɔnɔ ani mali kɔ kan i dɔnnen don mɛnɛ n dɔnnen don wa ni ɲɛ n da don bɔyɔrɔ fana na ne mamuso suntunfin n'a kun y'a labɛn ka di mamusoya gundo na ayi jamais i tɛ sute jango ka taa ɲɛfɔ awɔ musoya gundo b'anw fɛ yen anw ye garangew de anw y'a min sin fɛ ka salo bɔnbɔn si fɛ wa fɛn fɛn fana b'a la ala ka barika don bɛɛ ta la dɔw bɛ i bɛ taa sɔrɔ u y'a sɔrɔ u mamusow fɛ dɔw bɛ u y'a sɔrɔ u bɔnnaw fɛ mais garangela kɔni o ye musoya gundo surusi ye i y'a mɛn ok o faamuna mais min fɛnɛ ye dabalibanko y'a ko la parce que caman bɛ a kɛ sisan mais o bɛɛ n'a ta furuw tɛ ka sabati furusa ka can quoi ni temps sirila i b'a sɔrɔ min bɛ to yen nɔ o ye kelen filaw ka suma et pourtant gindo ninnu bɛɛ bɛ ka kɛ walasa ka cɛ ninnu ne dusukun ɲini a caman tɛ cɛ ne wa ou bien mun de bɛ ka na n'o ye ok ma fi ni ɲininkali in diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ i m'a ye ko ni fɛn labɛnna ka d'i ma togo togo a k'a sɔrɔ a kɛwale ɲuman b'i la hari n'i taara mori fɛ yen k'a k'i cɛ minɛ ka d'i ma e taara mori fɛ a ye furaw d'e ma taa nin kɛ i b'i sigi i ka furu la bɛn bɛ sabati i n'i cɛ bɛ bɛn mais
e tɛ muɲu e tɛ sabali i t'i kuma togo do cɛ fɛ manque de respect ala yɛrɛ tɛ mɔgɔ labili ye o kan kan muso ni muɲu ni sabali de ka kan fɛn fɛn mana d'i ma diɲɛnatigɛ la o kan ka da i ka jugu n'i ka danbe n'i ka kɛwale ɲuman de kan mais ni musoya gundow dir'e ma e jamani i basigilen tɛ cɛ jaabi togo tɛ dɔn cɛ ka dumuni tɛ tobi ka d'a ma wagati la i y'a dalen don cɛ i ta de bɛ cɛ jaabi togo minnu na hari kuma ɲɔgɔnya cɛ fɛ dɔw t'a dɔn a bɛ mɔgɔ nege bɔ mɔgɔ la i m'a ye wa musoya gundo n'a labɛnna ka d'i ma o k'a sɔrɔ i yɛrɛ ye mɔgɔ ye mɔgɔ min i b'i fɛ i ka ko ka ɲa i m'a ye wa i b'i majigi e ma ye exemple dɔ bɛ yen depuis lawale exemple wa ko muso wulila a kamana gango jugu a ka furu la a taara se morikɛ ma k'a k'ale cɛ minɛ ka d'a ma morikɛ k'a ma k'a b'a minɛ ni wara nɔnɔ de k'a k'a jira k'a ka waramuso jibatɔ nɔnɔ ɲini ka na d'ale ma n'a sera k'o sɔrɔ ka d'ale ma ale b'a bara fo k'a sa cɛ ti bɔ a taya la i m'a ye wa muso in y'i muɲu tile joli joli a bɛ merimeruli la a b'i da a b'i ɲuari a b'i da a b'i ɲuari a b'i merimeru a b'i majigi a b'i mɔsi fo ka na waramuso nɛgɛn ka se k'a si minɛ k'a nɔnɔ bisi ka n'o di morikɛ ma e y'o kɛ cogo min na o mun de bɛ bali k'i majigi i cɛ ye k'a ka ko kɛta n'u ko aw de k'a bɛ ɲɔgɔn fɛ ni fila de bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ o furu ka kɛ amour propre la kana kɛ matériel la min doni min se t'i cɛ i kana da kun i ka k'i cɛ fɛ cɛ fana ka kan muso fɛ a ka communication caya fɔ a ye kɔnɔna na musoya gundo mana labɛn ka d'i ma togo togo ko wulibali don mais o k'a sɔrɔ e fana ye maa ye min bɛ cɛ sago k'a ye o k'a sɔrɔ cɛ fana bɛ yen a b'a muso nɛgɛ sinon hari n'a dir'i ma ko ni min filɛ nin n'a b'i bolo ta n'i taara cɛ tɛ se ka un bouger kɛ mais i yɛrɛ ka comportement o bɛ siri tigɛ ka bɔ a la awɔ dusukun tɛ se ka k'i ko kunbere kura de bɛ mɔgɔ fɛ komi i ka sa n'a ye kɛwale dɔ k'i la dusukun b'a place bila n bɛ kɛɲɛlen fɔ musolakaw ye musoya gundo ye fɛn ye a b'an dɛmɛ an ka musoyaw kɔnɔna na a b'an dɛmɛ an ka furuw basigili la a b'an dɛmɛ cɛw ka nisɔndiya dilan ka sankɔrɔta bɛn ni kelenya ka sinsin mais o k'a sɔrɔ jogo ni danbe ni kɛwale ɲuman caman caman b'an yɛrɛw la dɛ o k'a sɔrɔ an majiginnen don an bɛ furu bonya an bɛ furu tɔpɔtɔ dɛ o k'a sɔrɔ an bɛ ko to an cɛw ta la mais n'i taara musoya gundo labɛnko ɲumanw minɛ ka na n'a ye ka na kɛ pɛrɛn-pɛrɛn ni jama ye cɛ tɛ bonya bonya tɛ ko la i bɛ fɛ a ka nafa min ɲɛ ye a tɛna o ɲɛ i ye dɛ muso yɛrɛ ka mori fɔlɔ-fɔlɔ y'a yɛrɛ de muso ka mori fɔlɔ-fɔlɔ y'a yɛrɛ de ni n ko muso ka mori fɔlɔ-fɔlɔ y'a yɛrɛ o i ka jogo n'i ka danbe n'i ka kɛwale ani ka majigi muso ni majigi de diyara o muso tɛ se ka kɛ wara ye cɛ ka kɛ wara ye a ka gɛlɛn jamais jikalan fila tɛ ɲɔgɔn sugi diɲɛ fɛn fɛn mana d'i ma ni min majigi t'a nafa ye ala ka nafa n'ala hɔrɔma ye amina rabi an ka jamukan bɛ ɲini ka se a kuncɛma yɔrɔ ma nka tanti ne b'a dɔn i tɛna o bɛɛ yan ka sɔrɔ i ma sɛgɛrɛ dama di ne ni n ka lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma hali n'a kɛra sɛgɛrɛ 1 ni 2 ye a ye t'o fana fɔ a ɲɛna walasa caman ta fana bɛ se ka sabati furu bɛ se ka sabati cogo min na ok ma fille o diyara n ye sɛgɛrɛ min bɛ ne bolo ka di musolakaw ma gundo min bɛ ne bolo ka di musolakaw ma yalasa an ka furu ka sinsin ka sabati an kɛnɛ k'an ka furu kɔrɔ dɔ ka bɔ furusa banbali na an k'an majigin an cɛw ye an k'an cɛw bonya an ka ko t'an cɛw ta la an kana doni daw ko min se t'u ye an ka se an ka tafe bolo la muso ka sutura fɔlɔ-fɔlɔ a ka tafe bolo ye an k'an dɔ bɔ ɲɛjuru janya na min se t'an ye an kana don da fɛ min se t'an ye an kana don da fɛ an kana doni d'an cɛw ko min se t'u ye an ka kɛ furumuso ɲuman ye an ka ɲ'an da la an ka ɲ'an dusukun na an ka ɲ'an kɛwale la an ka doni miseliw y'an cɛ la sigiyɔrɔ la an kana doni lamu ye an ka balimaya ni sinjiya kala furu kɔnɔna na an ka furu bonya k'a tɔpɔtɔ k'a ladon n'o kɛra an bɛ den minnu wolo barika bɛ don la wa an fana mago bɛ laɲini min ni dususuma min an ka furuso kɔnɔna na ala b'o nɔgɔya n ye e ma muso dɔw ye wa tellement u kaɲi u diinɛ kaɲi u ŋaniya kaɲi n'u furula ka taa hari ni ala ma den nɔgɔya u ye u kɔrɔlen dɔ b'u la hiji ka diɲɛ ko bɛ k'u ye hari a t'i dɔn ko den t'u bolo ayiwa ni muso ɲɛna ka ban ala bɛ diɲɛ porte bɛ dayɛlɛ ye ala ka nafa n'ala hɔrɔma amina rabi an ka jamukan sera a kuncɛma yɔrɔ ma
me foliga kuma di mam e ga foliga laban e ko ke lamɛbagaw bɛɛ lajɛlen na ok ma chérie ani ya conseil laban fɛnɛ n bɛ lamɛba jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo mali kɔnɔ ani mali kɔ kan fɛn fɛn bɛ kan lamɛn ni wagati na ka mali kunnafoni yɛrɛ baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ma fi chérie n b'i yɛrɛ fo yɛrɛ ni ce i ka patience la i sɛgɛnna nɔfɛ n bolo fila bɛn kɔ ne b'aw bɛɛ ka bila la mali kɔnɔ ani mali kɔ kan fɛn fɛn mago bɛ yɛrɛ la musoya gundo hukumu kɔnɔna na ni ne mamusɛkɛrɛ contacter n ka numéro la voilà i bɛ se ka contacter fɛnɛ di ayiwa ni ye n contacter n ka numéro ye 76 12 30 53 ou 66 20 0673 n ka bitigi filɛ falajɛ cour suprême yɔrɔ la maa mana n contacter ni mago bɛ ladilikan ɲumanw ka conseil d'i ma i ka furu taabolo kan ni mago bɛ secret de femme na wusulan suma duma fɛn bɛɛ bɛ bitigi kɔnɔ fɛn fɛn bɛ muso di a cɛ a bɛɛ bɛ yen mais o k'a sɔrɔ an yɛrɛ majiginnen don ka sabali dɛ o k'a sɔrɔ jogo ni danbe ni kɛwale banna dɛ musolakaw y'an ka muɲu ka sabali foyi tɛ yen k'a tɛ ban a mana bilen togo togo a bɛ suma diɲɛ yɛrɛ ye waati ni kungurunin de n'an y'o dɔn an bɛ sabali ɲɔgɔn kɔrɔ wa n bɛ ladilikan min fana fɔ an furucɛ ɲuman ninnu ye bɛɛ de don ladilikan bɛ fɔ den musomanni a tatɔ cɛlasigiyɔrɔ la cogo min na ladilikan kan ka fɔ den cɛman fana ye a tatɔ furu kɛ a tatɔ furu kɛ a k'a muso ladon a k'a muso tɔpɔtɔ a k'a hinɛ minɛ a k'a makari minɛ furu ye jigiya de ye furu ye kotoɲɔgɔntɔla de n'i taara muso furu kana n'a ye e de y'a fa ye e y'a a ba i y'a balimakɛ ye a ɲɛ jɔyɔrɔ ye di m'a ye wa e man ka ji da a ɲɛna cɛ o cɛ i b'i muso nɛgɛ k'a ladiya i garizigɛ tɛ siri ala k'a nafa n'ala hɔrɔma ye amina rabi mali kunnafoni lajɛbaw dalen b'a la bi jamukan kɔnɔna na a ye kibaruya caman sɔrɔ o fɛnɛ n dalen b'a la a ye tanti ka conseil caman lamɛn a y'a ka numéro bila maa o maa k'e mago bɛ conseil la e mago bɛ musoya gundo la aw yɛrɛ ɲɛ bɛ tanti la n dalen b'a kan ka fɛnɛ ni a ka réseau sanfɛ a caman b'a suit fɛnɛ ni donc a y'a wele a ka numéro la ani a y'a sɔrɔ yɔrɔ fɛnɛ ni ko fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna donc ni mɔgɔ min mago b'a la k'i bɛ fɛ k'i déplacer ka taga de aw bɛ taa an n'a bɛ masaya o de bɛ dansigi an ka bi jamukan in na halisa ala ka jamukan wɛrɛ yira an bɛɛ lajɛlen na aw kan bɛɛ